kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta dokibaru la bɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seeru sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kole la bi donya in na alamisa utukalo tile 9 sanba 2018 Fanta Sidibe kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛmaa bɔta Ibrahim Boubacar Keita ale ni Gwara Daba fanga ɲinitɔnw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛminɛ Sumaila Sise olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na jamana ɲɛmaayasigi kalata hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ mun bila bɛ ka utukalo tile 12 nata kɔnɔ. Lycée technique agricole bakuruba fɔla LTA o kalandenw kucalakaw fɛ kunungo u ye balan don taasiraw la maaw ka taa ni ka segin siraw la dugu kɔnɔna ani kucala ni ɲɔgɔn cɛ laɲini tun ye mun ye o de ye k'a fɔ ko jamana fanga marabaaw k'u ka kalosa tɔrɔmɔɲɔ ko k'a lase u ma teliya la ni o y'u ka bourse ye. Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ani Confédération syndicale des travailleurs du Mali CSTM baaraɲɔgɔnya u ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ mun ɲɛsin bɛ baarako ma u ye kɛnɛba sigi n'u ko ma forum tile 2 ko a ko o kofɔ dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan daani na jamana ɲɛmaa bɔta Ibrahim Boubacar Keita ale ni Gwara Daba fanga ɲinitɔnw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛminɛ Sumaila Sise olu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na jamana ɲɛmaayasigi kalata hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ san 2018 mun tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛlen u bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na uti kalo tile 12 ni ala ma ko wɛrɛ kɛ kunungo cour constitutionnel ale ye o kuma sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita kɛmɛ sarada la jamanaden ma 41 murumuru 70 k'olu y'u kan bɔ ale ye Ibrahim Boubacar Keita ale sisan bɛ san 73 la Sumaila Sise n'ale si bɛ san 68 na jamanadenw k'u y'u kan bɔ ale ye kɛmɛ sarada la 17 murumuru 78 olu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na utikalo tile 12 nata. Lycée technique agricole bakuruba fɔla LTA kucalakaw fɛ kunungo o kalandenw u fununa u ye sira tigɛ maaw la dugu kɔnɔna ani kucala ni ɲɔgɔn cɛ laɲini ye min ye o ye gouvernement k'u ka bourse la s'u ma teliya la bourse min n'a kalo 9 in ye a tɛ ka sɔrɔ ekɔlidenw fununa kosɛbɛ koyi u fununa wa u jama kun ka ca dɛ k'a sababu kɛ lycée technique agricole LTA kucalakaw fɛ a kalanden ti jɔ maa 700 bɔɲango la olu de fununa ka sira tigɛ yarɔ ko o ye ko gɛlɛnba ye dɛ u ye sira tigɛ o y'a jira k'a fɔ olu maa 700 olu ka bourse kelen o kelen 70 kalo 3 kɔnɔna na o de ma sɔrɔ n'i y'o fara ɲɔgɔn na o ye 21 bɔɲango ye kalo 9 olu m'u ka o tɔrɔmɔɲɔ kalosa tɔrɔmɔɲɔ k'o sɔrɔ k'o bi ɲa wa k'a sɔrɔ olu nata sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati la n'o ye vacances ye secrétaire général u ka ɲɛmaaya kulu tɔgɔla IAM lycée in kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko dan bɛ muɲu na ko ni muɲu juguyara a bɛ kɛ muɲuko maɲɛka ye o da man di maa si la o kosɔn sa jamana fanga marabaaw u k'u ka burusuni u k'a las'u ma joona. Union nationale des travailleurs du Mali et la Confédération syndicale des travailleurs du Mali UNTM ani CSTM bakuruba fɔla baaraɲɔgɔnya ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ n'ale ɲɛsin bɛ baarako ma an ka jamana kɔnɔna na u ye tile 2 ɲɔgɔnnajɛrɛ u y'o waleya n'u ko ma forum u kumana denmisɛnninw ka baarako lahalaya kan hakili jagabɔ ani ɲɔgɔn faamuw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka ɲɔgɔn faamu taasiraw kan mun bɛ baara bolo dayɛlɛw ko fɔ u y'o baaraw kalifa maa hakili carinenw na minnu bɛ se ka jateminɛ kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa funankɛni olu bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ɲɛtaa sira o ka walankata minisiri ka nɔbilama o y'o kuma sɛbɛntiya n'o ye Bukari Togo ye secrétaire général UNTM tɔgɔla Yakuba Katile n'ale tun bɛ ka sɔrɔnadonjɛkulu fila in UNTM ani CSTM ko o nɔbila ale y'a jira k'a fɔ ko ni nin ko ninnu ye ɲɛ sɔrɔ hakilinaw olu mɛruli ɲɔgɔn na funankɛninw ka baarako la k'a b'a to gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔna na o bɛ se ka bɔ yen cogo min na.
farafina bonda kunga Simon Bagbo n'ale Laurent Bagbo kono wari jamana ɲɛma kɔrɔ n'ale bɛ CPI ka bolo kan o furumuso ye a jirala k'a fɔ ale kun jalakira k'a fɔ ko san 20 kaso k'a n'o bolokɔnɔmaya kɛ k'a sababu kɛ a ye gɛlɛya se jamana ma kunungo a kana bilara san 7 o kaso kosɔn Alassane Ouattara ale ka maɲumanya o sababu la k'a sababu kɛ ale de ye bolobɔnkana kɛ u ye n'o ye amnesty ye ni o se b'ale a ka masaya kɔnɔna na ka bolo bɔ u kan na u tun b'a fɔ ni muso in de ma ko Dame de Fer Laurent Gbagbo muso Simone Gbagbo a si san 69 bɔɲɛngo kunungo a bɔr'u ka kasobon kɔnɔna na école de gendarmerie ka taa a ka so a nɔkama caman ni lakanama olu tun bɛ k'a nɔkun taama a ye foli ni ta ka ɲɛsin maaw ma k'a fɔ ayiwa ale kɔni kana bilara ale seginna a ka so ale na foli ni ta k'a ta ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u ka fanga ɲinitɔ FPI ka foli ni ta k'a ta ɲɛsin o olu bɛɛ lajɛlen ma ni Laurent Gbagbo n'ale ye o sigi sen kan ani cɛba dɔ n'u ko ma Sangare n'a ni o de o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye foli ni ta ɲɛsin o cɛba in ma wa i ka dɔn k'a fɔ Alassane Ouattara i bolo bɔ maa mun kana kasobon kɔnɔ u bɛ taa maa 800 bɔɲɛngo la k'olu kana bila. Farikolo ɲɛnajɛ bondakun an bɛna kuncɛ n'o ye Adama Mayiga ale ye journaliste ye radio Bɛnkan kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na a bɛna ɲɛfɔli k'an ye sunna ntolanci ani sano cɛlu o lahalayaw kan Adama bi kunnafoniw bɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na bi an na kuma fɛn min sɛnɛ ntolanci ani basketball n'o ye bolola ntolanci olu kan donc an b'a daminɛ ni sɛnɛ ntolanci ye Coupe du Mali 58e édition a 8e de finale ntolanci laban kɔni olu bɛ kɛ bi o la bi su in na n'an bɛ se k'a fɔ o cogoya la US Sevare ale ni AS Soni AC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade Barema Bokum na Mopti t'a la donc US Sevare kun ye seba sɔrɔ 3-2 AS Performance ale ni IEC Kita olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kulikoro stade Jara Ashi o kɔnɔna na t'a la Kitakaw kɔni kun ye seba sɔrɔ 2 Kanangolo AS Yiriba ale ni AS Bakarijan olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi stade Abdoulaye Makoro Sissoco ale kɔnɔna na t'a la ntolanci kubana 2-2 ni waati la équipe 13 olu kɔni y'u ka qualification sɔrɔ ka taa 8e de finale ale kɛnɛ kan o équipe filɛ ni Stade Malien Joliba AC AS Real COB ASOM CSK AFE a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Bamakɔ yan CAS ani CMB olu bɛ bɔ Mopti CF Balanzan ale ni FC Flambeau olu bɛ bɔ Segu AS Elvige FC ka bɔ Kidal CS Duguluvula ka bɔ Kulikoro fɛn min ye basketball ye n'ala sɔnna ma sibiri nata Coupe du Mali a quart de finale ntolanci olu fana u bolo dalen don o kuma kɔnɔna na sa musolakaw fan fɛ AS Police ale bɛ tata bisimila Stade Malien ale ni Soni AC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CBD ale bɛ Joliba AC bisimila Sigi ale ni Atar olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ Sigi cɛlakaw ale ni Isfasi cɛlakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Atar ale bɛ AS Police bisimila Seba Alfarku ni Stade Malien de Bamako ni ɲɔgɔn cɛ o ni CRB bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balontan laban o bɛ kɛ AFPSS ka bɔ Gawo ale ni AS Real ni ɲɔgɔn cɛ Adama Mayiga i ni cɛ ni laseli ninnu na an b'a fɔ sa ko k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma ayiwa an bɛ foli ni tanin di an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ se ka taa malizoom.net sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira n'an ko ma journal en ligne an ni caka kulumajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Muhamadu a k'an bɛn sini inshallah Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye